wa baya karamɔgɔ ye gosilikɛla ye fo lahara gosilikɛla don i sɔnna o don i ma sɔn ni mago tɛ supporter du ka kuma langolo la an ye émission min kɔsa in na u wulila fa bɛɛ fɛ i m'u ye réseaux kan fa dɔw ko bari kɔni hasidi kafiri ne tɛ jate koyi ne ma karamɔgɔ ne ma ni supporter kɛ fo ka t'i sa i tɛ balo an delila k'a fɔ tableau la n bɛ kuma minnu fɔ n'a sɔrɔla n bɛ nin kuma ninnu fɔ ko baya karamɔgɔ juguya de don wala ko a ka nafolo juguya don wala a ka sɔn billahi n bɛ hali lahara ala kana ɲɛ da ala kira kan ne ye delila k'o fɔ ne ko i ma n bɛ min fɔ n b'a fɔ ala jati de kama fɛn min tɛ diinɛ dɔ ye o t'a dɔ ye i ka foyi tɛ se k'o kɛ n'i kuma na n fana bɛ kuma fɔ lahara hakilimaw tulo bɛ kuma na o tɛ sila u b'i nɛgɛ ni baya fɔlɔfɔlɔ min ye o ye nin de ye i ma nin kɛ wa u bɛna tila ka baya filanan d'i ma ko baya to ridwaniya u b'a fɔ k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ kuranɛ kɔnɔ mɛ n bɛ tila ka dɔ di baya karamɔgɔ n'a ka mɔgɔ karamɔgɔw ma kuranɛ kɔnɔ k'a dɔn olu ta tɛ ala ko ye kira ko tɛ u bɛ sɔn kuranɛ aya dɔ la ka ba dɔ la n b'o f'i ye u bɛ sɔn hadisu dɔ la ka ba hadisu dɔ la n b'o f'i ye muhamadu rasulillah u ka baya filanan jumɛn o de ye bi kale u b'a fɔ ma ko baya to ridwan n ko ne ka mɔgɔ ne dɔnbaa caman de bɛ nin kɔnɔ minnu b'a la minnu y'a fɔ ɲɛna min bɛ yen n b'a dɔn et puis ansaru yɛrɛ t'a dɔn ko ne bari bɛ ansaru dɔn haramu t'a dɔn ne y'a ansaru dɔn a mɛnna muhamadu sallallahu alaihi wasallam ne y'a ansaru dɔn a mɛnna dɛ o y'a sɔrɔ hali ansaru ma sigi fɔlɔ ne baya karamɔgɔ dɔn hali ansaru ma na o y'a sɔrɔ baya karamɔgɔ sen ma bila bamakɔ yan fɔlɔ bilahi ne ye baya karamɔgɔ dɔ de b'a sen ma bila bamakɔ yan kuma bɛ mana fɔli kama komi an dɔw bɛ nɔfɛ fɛn min tɛ diinɛ o ta fɛn min tɛ silamɛ o t'a la gosili a ye kunfin gosili yɔrɔ jumɛn ye filanan o tɛ baya to ridwaniya ye wa o de la i b'i kale k'a fɔ k'i b'o de kɔ ne kan karamɔgɔ n ye ni d'i ma n ye n ka nafolo d'i ma n musow ni n denw i musow ani i denw n y'o ni ka nafolo d'i ma fɔ lahara o ye baya filanan de ye baya karamɔgɔ bɛ min a bɛ kunfin yɛrɛ sɛbɛ kɔrɔ gosi yɔrɔ min na o de ye i bɛ nin fɔ ka tila k'i bolo da kuranɛ kan i bɛ ni ka nafolo n'i ka denbaya a bɛɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ta fɔ lahara ni nkalon don tulo bɛ n kana e kɛra jɔn ye sa fɔ lahara i denw kɛra jɔn ye fɔ lahara baya karamɔgɔ a n'a denw n'a muso u b'i dun fɔ lahara sabu u y'u nɛgɛ n'o de ye ka tila k'i bolo da kuranɛ kan o kuma ne yɛrɛ bɛ question ɲininkali kɛ nin yɔrɔ in na baya karamɔgɔ la ne mago t'a ka karamɔgɔ la n mago t'a ka kalanden na n mago tɛ baya karamɔgɔ de la ne mago baya karamɔgɔ de la ale de y'a jisun turu ne bɛ tɔ in bɛɛ filɛ dɔnkilidala fu ye